Alvin, o kuma na i bɛ voyage sisan i t'a fɔ n ɲɛna. Jumɛn? N'i bɛ voyage sisan i t'a fɔ n ɲɛna. I bɛ taa yɔrɔ min ka di ye i tɛ foyi fɔ ne wale tɛ bilen. Bon i b'a dɔn problème kelen min b'i la ɲɛnamaya kɔnɔ o ye nin de. C'est-à-dire i bɛ imagination fu de ta ten dɔrɔn quoi. I tɛ mun kalama ne ka conteneur dɔ de tun bloqué don frontière la. Donc moi j'étais obligé ka taa yasa négociation ka kɛ n ka conteneur ka se ka bila cogoya min na. Conteneur joli? Conteneur 3 ɲɔgɔn. E kɔni b'a dɔn o tɛ bilakoro ko ye. C'est des millions. Donc ne tɛ se k'a to ka taa ten manamana ko la. Tu vois? N m'a fɔ cogo di ne kɔni tun y'a kɛ sa n'i b'a sɔrɔ n'i ye kurakurani dɔ sɔrɔ yen nɔ n'i ɲinɛna ne ni n terimuso kɔ yan k'anw fili an kɔjɔla parce que aw cɛ ninnu bɛ sɔn a bɛɛ ma dɛ. Attends si. I b'a dɔn Walette fɛn dɔ bɛ yen i m'o faamuya quoi. De 1 e yɛrɛ y'a damana problème de. Ayi non c'est pas pour te n tɛ ka fɛn dɔ f'i ye yasa i ka dimi mais e yɛrɛ ye damana problème de ne bolo. Donc ne bɛ se ka n to n yɛrɛ ma cogo di ko ka taa muso wɛrɛ ɲini ou bien ça c'est des conneries. Hein? Toi aussi kana na dimi sa. Hein? Ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna. Kana ɲinɛ ko ne y'i den ba de dɛ. Ayi. Walette ne ma ɲinɛ o si kɔ sa. Ne bɛ mun f'i ye dɔrɔn e k'i hakili latigɛ. Ne mana c'est-à-dire ne bɛ ko o ko kɛ ne b'a kɛ n yɛrɛ de kama. C'est-à-dire ma famille d'abord. Ani n den. Est-ce que tu comprends? Ani den ba i b'o fara kan. Mais e den de bɛ k'a yɛrɛ wolo wa? N ko dɔ de bɛ k'a wolo. Moi je sais m'o bɛɛ dɔn sa Walette. Ne y'o de f'i ye kana na dimi pour ye. I b'a dɔn e ka dimi man di yan. Et tu le sais. Donc kana na imagination fu ta. I y'a faamuya? Donc voyage dɔrɔn de kun don voilà. Siɲɛ wɛrɛ n'i bɛ taa i b'a fɔ n ɲɛna ou bien e bolo ne y'a fɔ ne ɲɛna ne bɛna f'e ɲɛna n k'an ka taga ɲɔgɔn fɛ dɛ. Non o tɛ seulement a cunna dɔrɔn a banna. Siɲɛ wɛrɛ n'i bɛ taa i b'a fɔ n ɲɛna o la hakili bɛ sigi den yɛrɛ hakili bɛ sigi. Ou bien i y'i sara n sinamuso la de i t'i sara ne la de. Walette ne y'o de f'i ye sa kana n'i yɛrɛ ladimi pour rien. E kɔni b'a dɔn tu sais que je t'aime. I b'o kalama. Donc ne bɛ se ka ko nasugu dɔw kɛ cogo di ko n tɛ n sara i la. I kɔni kana ɲinɛ k'i ye cɛ muso filatigi de dɛ n'i sara fɔlɔ la i b'i sara filanan na o de ye furu sariya ye. Effectivement o ye sariya ye n b'i sɔsɔ. Ne y'o de f'i ye o n bɛ segin a kan tuguni. E yɛrɛ y'a damana problème de ne bɛ se ka taa problème wɛrɛ ɲini cogo di sa? Ne problème? Non o tɛ sa i ka kuma fɛn nin c'est juste ça o dɔrɔn de don. Et puis e bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ kɔ ne e kun ye problème ye ne kun tɛ se yan parce que ne bɔra n ka voyage la ale de ma se so fɔlɔ. Ne ye n tilen ka na e de f'i ye. N'i ka appel dɔrɔn je sais que i mago bɛ n na n nana. Alors e bɛ se ka nin imaginer cogo di sa? Ne de ye surprise dɔ labɛn e ye a bɛ sɔn ka diya i ye dɛ. Ok ça c'est quoi jumɛn de don? Devine ta. De deviner. Jumɛn de don sa? C'est pas la peine ne k'a deviner sa jumɛn de don? A fɔ n ye ça s'il te plaît. E ka plaisir. Ok. Laban. Wow. Walette. Mais attends. E y'a dɔn cogo di ko kangaliba ka di ne ye? Alvin. O sera ɲininkali ya o kuma i ka fɛn ye nkalon ye. Fɛn o fɛn ka di e Alvin ne b'a barika la i ɲɛda la. Comment kan tɛ tiɲɛ ya? Mais pourtant ne ni dun ma deli ka nin kuma kɛ fɛn min ka di ne fɛn min man di ne ni e ma deli k'o kuma kɛ. Je sais pas n t'a dɔn i y'a dɔn cogo min na ou bien dalilu dɔ b'i bolo wa? Dalilu wa? Mais dalilu bɔ min? Fɛn dɔrɔn de don i b'a dɔn ne bɛ fɛn o fɛn fɛ kɛ ne b'a sentir. Wow. Mon Dieu. Mais n ye nin dilan avec d'amour. Fo i kelen ka nin minɛ parce que ni gun man ka da maa wɛrɛ nin na. Wow. Walette i b'a dɔn tu sais pas à quel point kangaliba ka di ne ye cogo min na. Depuis ne fitinin ni ne tun bɛ taa école la ne ba tun bɛ kangaliba i b'a dɔn ni ne yɛrɛ tun ma kangaliba min ne tun tɛ lafiya. Ne kɛlen ka n ka daraka tilela ani surafana de sɔrɔ ne. Ma d'a la ne bɛna dumuni wɛrɛ kɛ koyi. Ne m'o kɛ o la n daga y'o jɔrɔ dɛ. Vraiment merci. Non a tɛ jɔrɔ. Ne t'inquiète pas pour ça. Ne yɛrɛ tun bɛna fɛn ɲɛna o komi i sɛgɛnnen nana en fait sisan ma sɔrɔ fana n terimusonin jɔrɔlen don i b'a dɔn ne ye sinamuso min ye ne ɲɔgɔnna sɔrɔ man ca a hinɛni bɛ n na parce que a bɛ n'a y'i wele i ka téléphone salen don a tɛna n'i sɔrɔ a bɛna jɔrɔ a bɛ to hami na i bɛ taga ɲɛ da la o la i b'i reposer. Non Walette
i ka nin a diyara n ye trop c'est-à-dire a taara fo n sɔnna ni muso bɛɛ kun bɛ nin faamuya wallahi mankan misɛnnin furu kɔnɔ a kun tɛ kɛ vraiment merci je t'aime ah merci n ka segi de yana n bɛ taa i k'i reposer dɛ ok problème t'a la donc maintenant i ka hakili to i yɛrɛ la Basi kɔni t'i la walayi basi foyi tɛ n na dugu ɲuman jira i yɛrɛ bilama ye bɔrɔ bɔlen don dɛ yala dɛ ala ne ko fifi o an bɛ wagati min na i ko sisan ne ko fɛn jumɛn de ka di e ye wa fɛn jumɛn b'i ni kan i k'o fɔ ne ye n k'o k'i ye ka d'a kan silamɛya yɛrɛ ko ko mɔgɔ ni furumuso cɛ kuma ni kuma i ka to k'a ɲininka a diyaɲɛ fɛnw na fɛn minnu ka da i k'olu k'a ye bon fɛn min b'i ni kan sisan a fɔ ne jaabi ɲɛna n k'o k'i ye ka d'a kan n'i y'i kanu kojugu i mago bɛ se fɛn fɛn ma n bɛ se k'o k'i ye e jaabi n'i ko fɛn jumɛn ka di ne ye fɛn caman ka di ne ye dɛ wa fɛn caman ko bɛ ne kɔnɔ fɛnɛ d'accord n tulo b'i la mun ka di ne ye yɛrɛ yɛrɛ a ne tun bɛ fɛ ka ne ba bila ka taa hiji la ani ne fa k'o fɛnɛ bila ka taa hiji la o dɔrɔn tɛ dɛ n bɛ fɛ i ka so ɲuman yɛrɛ de jɔ ne ye jaabi ne tɔgɔla so ka mobili ɲumanw di ne ma n'i ye bɔ kɛnɛ ma fo n faden tɔw ka to k'an lajɛ ani ka to ka ne bila ka taa voyage baw la kuma dɔw la ka taa n kunkolo lafiya wɔɔrɔw la o de ka di n ka to ka taa wɔɔrɔw la ka to ka bɔ o de ka di o de ka di ne ne kɔni b'a dɔn n'a se b'i ye i b'a kɛ ne parce que e delila ka tɛrɛn ne ma ne y'a di n kɔrɔkɛ ma ba dɔ kɔni n'i ma sa kɔni e b'a kɛ ne ye sa jaabi walayi ani ka to ka bazɛn ɲumanw kalan ka di yan nɔ ka to ka sanubaw di an ka to k'olu dun o de ka di ne o de ka di yan basi t'a la e mana fɛn o fɛn laɲini ne fɛ tant que o bɛ ne bolo o de bɛ kɛ e ye tant que e de ye ne ka masakɛmuso ye e m'a ye ni e yɛlɛla ne fɛ diɲɛ don o don o don ne ka tile de bɛ kɛ lafiya ni nisɔndiya la i ka fiɲɛ jinin ninnu e tɛ se ka foyi ɲini ne fɛ ne bɛ se ka mun jɛ i la sa mais i y'a fɔ cogo min na an b'a kɛ par étape an bɛ dɔ kɛ ni wagati sera an bɛ dɔ wɛrɛ kɛ i y'a faamuya voilà ka d'a kan i jɛfɛn tɛ ne bolo quoi mais ni ala ma ne ka jɔnya kɔni yira n na i ye laɲini o laɲini kɛ n bɛ nin bɛɛ de k'i ye i bɛ hakili latigɛ o la e yɛrɛ ye ne ɲininka ko fɛn min ka di ne ye ne y'o f'i ɲɛna ne ko mun yɛrɛ ka di e ye jaabi k'e bɛ fɛ ne fifi k'o k'i ye i ka nin ɲininkali ba ye dɛ i b'a dɔn dɛ fifi moi personnellement ne bɛ yɔrɔ min sisan foyi nege tɛ ne na e bolo fɛn kelen dɔrɔn o fɛn kelen ye fɛn jumɛn ye den e sera ka den nana di ne ma ayi o ye ne ka ɲɛnɛma dilanlen ye wa o de ye ne ka fɛn bɛɛ ɲɛlen ye o la ne kunkolo de bɛ se ka lafiya o dɔrɔn jaabi ne y'a f'i ɲɛna denko in tɛ ne hakili b'a la n bɛ ka hakili jɛ ka bɔ hali sisan sinon hakili b'a la dɛ Monsieur Djabi, oui, ça va? Ça va. Vous allez bien? Ça va. Alhamdoulilah, je vais vous parler là. Ah, je ne vais pas être trop longtemps déranger. Je sais qu'il y a un qui qu'on a l'attente à la porte. Ok. Inch'Allah, ok. D'accord. Jaabi ha ne tun bɛ fɛ ka denko in kɛ la surprise yɛrɛ de f'a ka bali la. Surprise. Awɔ o de ko bien. Ne kɔni b'a dɔn surprise bɛ ko o ko la o ko kɔni o ye ko telima tuma dɔw la parce que maa t'a dɔn bi don wa sini don wa mɔgɔ t'o ɲɛdɔn dɛ yɔrɔ basi t'a la ni ala sɔnna n'a kɛra cogo min na toujours e k'i réfléchir dɔrɔn i b'a dɔn n'i taara ka ne sakona ko kɛ ye c'est-à-dire hali ni diɲɛ se bɛ ne ka d'i ma n b'a d'i ma quoi c'est-à-dire e ka dusukasi a bɛ min da ne kan ala de b'a dɔn i y'a faamuya d'accord Fifi ne ko mun de bɛ e ni Karimu cɛ dɛ ayi fosi tɛ ne ni Karimu cɛ ayi
parce que ka kɔrɔ ni Karim nana i b'i giriya kɛ i b'a fo mais bi Karim nana kuma e ma kuma Karim ma kuma foyi t'an cɛ Jabi i b'a sɔrɔ a pressé don dɔrɔn o de y'a kɛ sinon foyi t'an cɛ i ko foyi tɛ basi tɛ Kanoninko wuy, kanoninko ay, kanoni me demin senun bolo, kanoninko la ila, mama dara surula, ko ala kan laba nyete, laban wara terena jeninga nyimi ko. Cawan show jeninga nyimi. Ala ka bidage kami. La. Kanoninko wuy, kanoninko ay. Ang kanani me demi zanum bolo kananinko laida. Anche karamo. Mama dara surula. Amanche. Karamo. Nit mo gele babe la biwot. Munkara afo mumbe. Karamo ni che. Atara voyage la yere ba kala ma telephone tiga do karamo nyama ala na kira kamasa. Kamuke. Kala je ke karamo. Na soro mi mala. Muso filali kala ba ko ni billahi. Ni mi chugo ndoro e dembe be ki jugo e billahi. Ni ti jugo mai fiu. Karamo onche tara voyage la ntega soro telephone tiga do ni mana la je mi mala ma ke to di karamo. Ay kadi ni ti jugo mande o kuma ne de ala e wa ne ba do e tabi rob na wala drone de be ne bulo ga yala mo ko no fe ku u ga fiu do be ga ta rob na wa. Nga karamo e te fileli. Ay fileli ba mai muso la sa. Muso kan ga fileli ke ko bo de la nte ko bo e sai te voyage la de. Reta donc a fona sur la ni et réseau de begato atika soro. Eta donc a fona sur na ka téléphone batterie de banana sara. Muso te fen be flash halde ko ngolo di mbo fuko go le na soro ni joyi bara. Karamo. Ay ni mai muso la de. Karamo ne be sebe de la bigoy. Mo me sebe de la ngi ka la je nchebe to ya mina na soro bashi bala we ni basi tale ka fonyena. Nte kulenge la bide. Yoro di wati la bay nani dala kika flel ye to mana kan fo de la nima. Karim. Oui, monsieur Jabi. Non. Monsieur Jabi. Karim. Oui. Ne ma fɛn dɔ de faamuya quoi. Mun de bɛ ne ka madame cɛ? Non, foyi. Ayi mais kɔrɔlen ni e nana mais a tɛ kɛ tan o. Non. E b'a fo, e b'a fɔ an ka madame a bɛ taa a bɛ ɲɔgɔn fo mais bi e nana e ye ne dɔrɔn de fo. Mun de bɛ o juste? Monsieur Jabi, i b'a dɔn wagatiw man kan wagatiw tɛ kelen bon nin wagati baara gannen-ba de don entreprise kɔnɔna na donc tous ces occupations a bɛ hakili fɛngɛ tuma dɔ la bana na dɔrɔn hakili bɛ dɔrɔn de pour que n kana ɲinɛ ka kuma dɔw f'i ye donc o de b'a to i b'a sɔrɔ ni ne ma kuma mɔgɔ dɔw fɛ i hakili fɛnɛ b'o ye mais vous en tant qu'un bon chef c'est une remarque je pense que c'est bon o fana i ka qualité dɔ ye sinon e muso y'a muso ye e ka madame y'an ka madame ye sinon y a rien. E ba ne bɛna so kɔnɔ. Karim. Monsieur Jabi. Sisan bɛ se ka ɲɛfɔ. Voilà i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na n bɔra ka déchargement kɛ donc an kun mago bɛ ciment tonne hakɛ min na donc o sera ka bɔ an bɛna bila ka taga au demandeur minnu y'a demandé an bɛna taa d'u ma n b'a dɔn nimisi sɔn ka wasa alhamdulilayi komi carburant sɔrɔla voilà a bɛna se ka taa d'u ma quoi donc n b'o course de la n bɔr'o de la sisan n nana n kun bɛ fɛ ka n teliya k'a f'i ye quoi k'a c'est confirmé voilà J'espère qu'il y a problème foyi tɛ yen. non ça va chauffeur tun bɛ ka siran ka taa mais il a accepté tout va bien maintenant. Ok. Ne ko entreprise ye jɔn de ka entreprise ye? I ka cɛkɔrɔba min ka kuma ka ca ye sa cɛkɔrɔba min bɛ to ka mankan kɛ ka pression monter mɔgɔw kan a ka ko ma nɔgɔn i ye cɛkɔrɔba in ka kuma fɔ wagati dɔ la ten. Karim ɲɛ b'a la cɛkɔrɔba in bɛ sanni kɛ nka cɛkɔrɔba in ma nege bɔlen ye dɛ. Hali o don ko ne bɔra bureau la ka na n ka dayɛlɛ n bɛna don n ka so kɔnɔ waati min na a ka appel donna ne kun. Sufɛ. Ko problème de bɛ yen ko f'an ka ɲɔgɔn ye ne ko a ma n ko ayi n k'a ka cogo dɔ yɛrɛ de ye n k'a ka sabali a ma sɔn a taara secrétaire ka sira de fɛ quoi ne ye kuma bɛɛ fɔ a ye non ko ni ne yɛrɛ de ma na sisan k'a tɛ se ka ɲɛnabɔ. mais tuma dɔ la cɛkɔrɔba il est généreux dɛ tuma dɔ la mɔgɔ ɲɛnama ninnu dɛ n ko don jiginna ninnu kɛlen ka don jigin 5000 mun tora k'u k'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ. K'u k'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ an de tɛ to k'o d'u ma mais lui-même il a pris en charge il a demandé à ce qu'on les donne. Waaleykum salam.
Jabi, ne ko ke pele ne do wa. Bon, kosɛbɛ tɛ. Ci tellement foyi t'i bolo. Jumɛn de don? Ayi komi dɔ kun ye terrain ko kuma dɔ fɔ ne kun bɛ fɛ an ka taga ɲɔgɔn fɛ de. Komi ne tɛ fɛn dɔ terrain ko ninnu na komi e bɛ dɔ dɔn a la ka ban. An bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Yɔrɔ jumɛn na? Bon a bɛ dugu kɔnɔ dɛ ani géométrie mɔgɔw de kan ka taa ɲɔgɔn fɛ. A yɔrɔ ma jan. Bon a tigi y'a yɔrɔ fɔ dɛ mais dugu kɔnɔna de kɔni don. N'a sɔrɔ libéré don an ka taa ɲɔgɔn fɛ o de kɔni ka di n ye. Baasi t'a la. Karim. Kadi nin ne man ɲi ne bɛ fɛ k'a f'i ye de bilayi nin tɛ jogo ɲuman de ye e ka fɛn o fɛn fɔ k'o lajɛ alors donc la e kɔnɔ ye dimi e bolila ka na yan kɔnɔ k'o la yɛrɛ sɔrɔ ni dɔ ma ye bon kɔnɔdimi ni bonni bɛ fan kelen fɛ wa ni cɛ ma ye muso la bilahi karamɔgɔ ne ko i b'a lajɛ wa i t'a lajɛ ne bɛ kɔbilenw de ɲɛɲini ne t'a ɲɛ bilahi ka to ka i cɛ voyager dɔrɔn ko ka n'o lajɛ n'a sɔrɔ min b'a la karamɔgɔ ne ko i ka ne lamɛn e b'a lajɛ ne cɛ Alibini bɛ position min na wa e t'a lajɛ bon ne t'a ɲɛ ne b'a ɲɛ ne t'a ɲɛ karamɔgɔ n'Ala ni kira jɛnna ne bɛna min k'e la sisan ne de b'a dɔn n'i m'a lajɛ minute 2 de d'i ma n'i k'a lajɛ n cɛ bɛ position min na i cɛ bɛ sira la ka ban a bɛ nali karamɔgɔ bɛ sɛbɛn de la a bɛ na sɔn ni ma taa so yɛrɛ i bɛna sɔrɔ a sera so karamɔgɔ cɛ fɔ ye sa ala ni diyara ne ye karamɔgɔ i ni cɛ ni baraji ala ka dɔ filɛ kɛcɛkɛ muso filɛlikɛla b'a bilahi i tere bɛ su i yɛrɛ ɲɛ la fɛn o fɛn k'o lajɛ fɛn o fɛn ka na lajɛ n'a sɔrɔ ni min bɛ yen hali n'a tɔrɔna ko dɔ y'a bon bilahi hali ni sunɔgɔla n'a sugonna mɔgɔ min na dɔrɔn a bɛ na ko tigi ale bon nin ye jogo ɲuman ye muso la wa n'a ɲɛda ye ko salati ko ji ala k'i to o la yen ne taara n balimamuso bila ci dɔ la ka na mais yala baara urgent foyi tɛ bi bilen yan non c'est bon ne bɔra k'o de régler yanni n ka se yan nɔ je viens de gérer ça avant d'arriver ici ok d'accord mobili clé b'i bolo yan mobili clé aw bɛna taga aw ka ci in na an bɛ taa bila ka na mais a to an ka taa ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn non a ka ɲi an fila bɛ taga Karim e yɛrɛ kɔni n'i tɛ baara yɔrɔ la i bɛ yan e yɛrɛ tɛ taa aw ka so kuma si e y'i yugu dɔn mɔgɔw ka so o fana man ɲi sa Karim hali n'a sɔrɔ muso t'i bolo sa i ma furu kɛ den t'i bolo a t'i ko a t'i ɲɛ i ka faamu fana jigi b'i kan sa o yɛrɛ t'a ka den du cɛmanin fɔlɔ ye kuma dɔ la i ka to ka ye so yɛrɛ de ka ɲi kamalen kɔrɔ la mais e yugu ta i bi yan i bɛ dumuni kɛ i fɛn bɛɛ yan o man ɲi sa cɛ musotigi de don bam nin fana y'a kuma siya jumɛn fana ye sabali sa e yɛrɛ bɛ se ka nin kuma nasugu fɔ cogo di mais e bɛ fɛ k'an fara ka bɔ ɲɔgɔn na de yan e ɲinɛna k'a fɔ ko ne dɔ de ye Karim ye yan Karim non kana nin digi yɛrɛ la sa ba min bɛ kulonkɛ de fɛ non c'est pas grave c'est pas grave i y'a faamuya c'est pas grave i bɛ se k'i reposer an bɛ taga ka na y'a mɛn d'accord télé i bɛ se ka télé lajɛ awɔ ba man ka taa Kadi Naam papa e nana ne dun jɔrɔlen don e ka ko la sa papa n bɛ k'i wele i ka téléphone tɛ ka passer mun kɛra n ka téléphone de kun fagalen don quoi a téléphone de fagalen mun b'i la non foyi tɛ n na i dun fari fagalen don i kan tantɔ n sɛgɛnnen dɔrɔn de don sinon foyi tɛ o bɛ se ka kɛ parce que i bɔra voyage la sisan na n ka ji dɔ ta ka na d'i ma i k'i min tiɲɛ yɛrɛ la i sɛgɛnna ko k'i fari faga tantɔ n tɛ dumuni dɔ d'i ma dumuni mɔna non c'est bon falen kɔngɔ foyi tɛ n na dumuni mɔna o non c'est bon falen
awɔ foyi tɛ kana jɔrɔ seulement fatigue dɔrɔn de don fari bɛɛ de don ni ɲɔgɔn na Ni ko ten ko n'i bɔra voyage la i sɛgɛnnen de don n b'a faamu nana ne furu ya Alvin ne furu sa fais ma me furu oh mon dieu mun de bɛ ka ne sɔrɔ tan wallet Waalaikum salam. Ance. Ne kun mago b'i la an fɛ yan sisan dɛ i bɛ taxi ta n yɛrɛ ma a pase sara ayi juguman tɛ n b'a fɛ k'i ɲininka ko dɔ dɔrɔn la N y'a faamu. Oh. Subhanallah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. I bodola dɔrɔn dɔ bɛ daminɛ. Mago jumɛn bɛ ne la tuguni sa? I ye n ɲininka. N ko I ma deli k'i muso y'a ɲɛ la. Sisan tuguni k'i mago bɛ na. Non tɛ hɛrɛ ye. Ne ye nin ye o. Bilahi ne ye nin ye sugu na. Depuis don min na e ye ne kɔlɔsira sugu na dɔrɔn ka ne bagabaga ko walimuso kanuna dɔrɔn ne sara ne ɲɛ. Bi ta k'i mago bɛ na. Non, mais jogo fila seli fɔlɔ. Ni ma jogo fila di Ala ma dɔrɔn a maɲi. Parce que ne b'a dɔn su bɛ bɔ min, su bɛ bɔ fu. Bilahi dɔ bɛ boli a nin na bi. Ale bɛ sa soit ne bɛ sa. A bɛ nin ba cɛ ne kɔni tɛ n ta bila mɔgɔ si ye. Trop c'est trop. Bilahi trop c'est trop. Trop c'est trop, i bɛ nin kan trop. N bɛ jogo fila seli ka taa n'i ye den dɔrɔn. A fɔ an dɔrɔn ko n'i muso bɛ ɲɔgɔn fɛ. An b'an bɔ ɲɔgɔn kan hali ka salon kɔnɔ foyi t'a la. Foyi. Bilahi foyi t'a la. Wallahi ne b'a dɔn k'a fɔ don dɔ la kɔni e ni ne ta tun bɛ laban bolokuru fili ma. Ne kɔni tun b'a dɔn k'a fɔ n ko don dɔ la e ni ne ka fɔ in kɔni a laban ye senfili ye. Nka n t'a dɔn k'a fɔ a wagati bɛ se sisan. N tun t'o de dɔn. Wa yan yɛrɛ sigida mun bɛ maa kɔgɔlen tɛ yan a bɛɛ maa fasalen. Quartier dɔw la i bɛ taga denninw sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ la u kɔgɔlen don bilahi f'i nisɔndiya. Ninnu occasion ni y'o de ye o. I bɛ dɔ ta dɔrɔn ka 1000 d'a ma dɔrɔn ni dɔ y'i dɔgɔya dɔrɔn a bɛ don a la. Nka yan quartier bɛɛ fugara u si tɛ se foyi la foyi. Bilahi a laban kɔni ye senfili ye. Ne bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn Ala ka ne bɔ nin na dɔrɔn. N'Ala ye ne bɔ nin na ne tɛ don a la bilen o. Depuis ne y'a fɔ ka di ye ko n tɛ muso furulen ka baara kɛ. N'i y'a bɔ siɲɛ 1 na ne n'a ma ɲɔgɔn ye bilen o. Hali o siɲɛ 1 yɛrɛ a dɔ jara ale yɛrɛ de sinon ne n'a ma ɲɔgɔn ye bilen o. Ne yɛrɛ bɛ ka ɲinɛ seliji tacogo. Na ka taa nin lamɛnba ye n'a bɛ kɛ min ye a ka k'o ye dɔrɔn quoi. N bɛ taa lamɛn n'a bɛ kɛ min ye dɔrɔn a ka k'o ye. Walahi.
Voilà. Mumé. Ebgatam. Munebe. Ngo mogo bilem natam. E ka mogo jume melela. Tene afie i kan to enchente wa. Nya afie ngi ka bonga sraka. Bindu suka sileno kana na dimine billahi ni la de man flin jonga ma san. Ya fama wa. Ima ko bena unadi. E jumene fo. Ngoni la dimi ame flin jonga chema. Kana kulo ngiri ame parce que kulo tela. Nna ko nga chidi. Nna na afinyena konya fura ke alvin kono. Ni fura man nafa karamogo ni fura man nafa. Be filine walati male. Nna ko ikafi ko nyaka kono bi. Nyaka kangal balaga dama. Walati ne flerom na sandu suka simmenka ala de bado. Ne be gata orom na ntaro ni mena wal man taro ni meseki. Mulo bala kuma da be kana na fo ya fo mo. Na manyi fura ka kono ka ba toto ala bula bana. Ya fo mo kana ne toro unweze fle tukam na samba na kana ngetena ya fo mo. Ha nto ingatanga chila. Fifi. Fifi. Utman mi ga dafisa ne damaria. Anga datigendala ke jamonya na nga flachela la datigendala. Fifi. Jole medala. Zulay na shitan wura Ke mu fiche ni chebe na ngamble. karamogo. La ilaha illallah karamogo. Ni se ngotu ni sa. Na ne ba do shuwe babi billahi shuwe babi. Munungera. I chere mangole ka mo ko benawa. Mu fai ha bela mun kane. Nya fi mu se furule mbara mandinja mandinyi. Ne mo foi karamogo. Abeni bache na ma ben mana dati jailare. Karamogo eta ne ga furu wa eta. Ne ka furu den me ne ka srabe ga furu ne ka vi wa ga furu. Ne ka janati ga ga furu. Karamogo ne furu sa to ya. I furu ne ka mi ga furu la. I ga furu ga sa fa gi furu ba den fara mene nya sala. A fa me se ma wa. Aya ka ku ka kan si mola. Karamogo andu me munga sisa. Ame munga chukuri ne betala me ijija dranga ben mana dro. Do ke dranga ben mana. Ha sura ni bache shiwe babi. Yore ma deliga ne blena fula yoro. Karamogo ko kini. Ne nga demse na ke geng saril. A ben ala da krete. Ni te ay se kami kuma ne. Am no fa billa am no fa. Doge. Ne ga furu sara ala ne munge la ngotu ni big. Karamogo ne fi. Karamogo anga foga benga la sa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Karamogo ça va? Ça va. Ba shi ke alhamdulillah. Ba. Karamogo. Ba shi te. Karamogo ne wa kuma refe. Awo. Alvin anti. Amba. Ngo ba shi te. Ma fɛ k'i ɲininka o. Yala silamɛya la n'i ye silamɛ ye est-ce que a wajibiyalen don i ka muso furu muso caman furu wa? N'i ye silamɛ ye wa? Awɔ. I ka muso 2 ta. E ka mariage kɛyɔrɔ la e y'a yira k'a fɔ n'i ye se sɔrɔ i bɛ muso 2 ta wa? Awɔ. Bana. N'a ka di i b'a furu 4 basi kɔni t'o la. Basi t'o la. Sisan ne b'a fɛ k'a fɔ de c'est-à-dire muso n bɛ fɛ ka muso de furu. I b'a fɛ ka muso furu. Voilà. Donc dɔ bɛ n bolo déjà mais n bɛ fɛ ka dɔ wɛrɛ de ladon. I y'a faamuya. A bɛ furu foyi t'a la basi foyi t'o la. N'a sɔrɔ la ni a kɔni ka di ye ka muso 2nan ne ta ka fara i muso kan kɔni e b'a furu kɛ déjà que e yɛrɛ ko mairie la e y'a yira k'a fɔ n'i ye se sɔrɔ i bɛ dɔ ta ala yɛrɛ ko silamɛ n'i ye se sɔrɔ dɔ ta ka fara i muso kan n'a se b'i ye a b'i si caya i b'a furu fo k'a furu fara kɔrɔ de ye min ye k'a furu fo ka den sɔrɔ a fɛ fo den caman o y'a muso furu faralen ye o bɛ bɛn tigɛ o dagalen don. Karamɔgɔ e m'a faamuya koyi. C'est-à-dire ne muso bɛ n bonya trop. Depuis ne y'a furu a ma tile 1 da kelen a ma ko bɔ n ta la a ye n bonya trop a ye n to n danbe la donc o de don quoi. I y'a ye. N y'a faamu o kɔni ni maa kɔni bonyabaga de bɛ s'i la dɛ. Kadi. Maa bonyabaga. Kadi.
Kadi. Naam. Aga to ane. Papa. Tu es né où là? Karamo. Ni ne muso ye. Ance ne fa. Ance. Somɔgɔw. Amba. Kɔri baasi foyi tɛ yen. Amba. Awɔ basi yɛrɛ tawala yan. Baasi foyi Aw ka tɛ yen. kɛnɛ. Awɔ. Tabarikala. Kadi. Naam. I bɛ taa an ka so. I b'a fɔ Usumani ko ne y'i bila ka taa. Naam baasi foyi t'a la. Awɔ. Ne bɛ na fɔlɔ. Ka tile yɛrɛ cɛ. Awɔ e ko ko a ka taa ka an fila to yan wa? Awɔ. An cɛ dama wa? Awɔ. Ne ko ma nimisa mɔgɔ dɔɔni na han. Walahi ne nimisala Karimi dɔɔni na. Ne nimisa kun bɛ ne taara n cɛ in ban. Ni kun b'a dɔn k'a bɛ kɛ tan walahi a kun tɛ kɛ tan tɔ. Karimi mun bɛ di bɔ ne ka bɔ ka da la de ya? I tɛ bɔ wa? Fari in fika don i la. K'i k'an to yen de ka bɔ Karimi. Bɔ ka E sɔgɔ mun datigɛ nana dilan ni e ni ɲɔgɔn cɛ. I tɛ jɔn ka sɛbɛn fiyɛ na. Karimi ne ye ka ne to yen. Ne bɛ fɛ k'a ye k'an to yen k'an bɔ i ka vie la pewu. I ka taa muso wɛrɛ furu. I ka ɲinɛ ne kɔ yɛrɛ de. I ka ne bɔ i ka vie la pewu. O de ka di ne ye. N ye k'an to yen yɛrɛ de. I n'a fɔ fari bɛ ka don i la. E bɛ ka ɲini i ka promesse quoi. E bɛ furu mun na ne de m'i don a la. E ma don a la ne sababu yɛrɛ la. Est ce que jabi kan. Mun problème c'est Karimi jɔn ka cɛ. Ne bɛ ka kun fɛ ka i bɛ ka ne jaabi yan. Ne bɛ kuma e bɛ kuma. E tun bɛ furu in na e ma don a la ne de kama. E ne layidu mun ta ka dun ɲɔgɔn ma e ɲinɛ n'o bɛɛ quoi. E m'a fɔ ne ye wari sɔrɔ e bɛ furu sa ka bɔ nin furu in na ka tugu ne quoi. Mun de bɛ k'i hakili yɛlɛmɛ sisan nin? Mun de bɛ k'i don nin vie in na sisan nin? Mun de bɛ ka nin mentalité don i kunkolo la sisan nin? Mun de bɛ k'i bila miiribaliya la sisan nin? Ou bien e bɛ ka ne filɛ cɛ suguya jumɛn de? A bɛ kɛ cɛ mun na ka taa e bolo ne de don wa? Don koma bɛ bɔ koma la dɔrɔn est ce que i b'a fɔ? N bɛ taga sisan min minɛ n bɛ rendez-vous d'i ma n'i banna i bɛna dɔn ne ye mɔgɔ min ye. Y'a ye ni ne ye muso ye. Awɔ ale de ye muso ye. Muso ɲuman don muso ɲɛnama don a tere ka ɲi. Karamɔgɔ n bɛna n yɛrɛ diya i ye. I b'a dɔn ni ne muso ye nka ne b'a fɛ ka ale daga wuli terimuso dɔ de furu. E tun b'a fɛ ne ka mun k'o la sisan? Ne tun b'a fɛ i ka ne bilasira n'a ko la n'a sɔrɔ a dagalen don bien n'a a dagalen tɛ. K'i muso daga wuli terimuso furu wa? Awɔ. Diinɛ kɔni ko ko n'i ye se sɔrɔ i ka muso furu n'a muso tere ka ɲi kaban jogo ka ɲi kaban basi kɔni t'o la i bɛ se k'a furu. Nka hadamadenya la maaninfinya yɛrɛ fana na sisan sa e yɛrɛ de b'a lajɛ sisan n'a a bɛnnen don e ma walima n'a bɛnnen t'e ma. Sinon diinɛ kɔni ko n'i ye se sɔrɔ silamɛ n'a se b'i ye n'a ka di i ka muso wɛrɛ ta i b'a ta. Nka sa i yɛrɛ de b'a jateminɛ hadamadenya yɛrɛ kɔnɔna na sisan komi k'i muso b'i bonya a bɛ ko to i ta la i fana b'a jateminɛ sisan hadamadenya kɔnɔ n'aw bɛna ɲɔgɔn faamu o dɔrɔn de don. Diinɛ kɔni jɛnna n'a ye. I bɛ ka diinɛ ko kuma min fɔ o diinɛ kelenw fana tilala k'a fɔ ko ɲuman dogobaga o ye zuye dɛ. O ye. Ne bɛ ka n muso daga wuli terimuso min fana f'i ye vraiment a fana ye n bonya a ye n to n danbe la voilà quoi a ye ko caman kɛ n ye. A banna diɲɛ yɛrɛ bɛ ten o cɛbakɔrɔ kɔni a mana kɛ cogo cogo la fo i ko yiri ni i siri yiri caya de. Cɛ muso kelentigi kɔni o ye cɛ kana kɔrɔkɛ de ye o tɛ wa? Sisan sa e yɛrɛ de kɔni b'a lajɛ sa n'a a bɛnn'i ma cogoya min na i b'a f'i muso ye ten a b'aw kow lajɛ an karamɔgɔw kɔni ta ye duwawu ye komi ne kɔni kun nana e yɛrɛ de kama parce que i magoba bɛ n na sinon maaw bɛ ne kɔ san sɔrɔ maaba de jɔlen bɛ n ka da la yen hali sisan sa ne yɛrɛ bɔtɔ n ye client dɔ de to yen n ko n bɛ na ne tun b'a fɛ ka sira ɲini n'a sɔrɔla n'a tɛ kɛ baasi ye komi maa foyi tɛ an cɛ fila kɔ o kɔni ma ɲi sitanɛ bɛ se ka dɔw cɛ a ma ɲi quoi. Karamɔgɔ n y'a faamuya problème foyi t'a la donc ni ne kun y'i wele kun ye nka jɔn de ka taa. Mɔgɔninfin i yɛrɛ k'i miiri dɔrɔn n'a bɛ bɛn i ma dɔrɔn a bɛ bɛn. I tɛ nin minɛ i ka taxi passe. Tabarikala basi t'a la. Alhamdulillah ni bɛ kɔrɔlen caman dun ala ka barika don i la ala ka barika don i la n y'a ɲini ala fɛ yarabi n'i y'i tigɛ don ko o ko la ala k'a ko k'i ma sana yɛlɛ ye. N bɛ dugawu k'i ye Alvini yarabi ala
n'a sɔrɔ la ni muso filanan tɛ ni e ka hɛrɛ b'a la ala k'a k'i ma hɛrɛ ye Ami. n bɛ dugawu k'i ye ya rabi i ka entreprise ala k'a jidi ala k'a caya ka tɛmɛ nin kan nin wariko in jala n ye dɛ nin wari ne y'a f'i ye furu foyi t'a la Problème t'a la ni e yɛrɛ ko ten karamɔgɔ donc a furu papa ka t'a la a furu fo k'a furubaden fara ne de ko ten problème t'a la non nin wa fila ko jara n ye nin ba ala k'i sara koyi ala k'i sara awɔ hali ni furu sera ni mɔgɔ ye furu sera bolo tagamala la a fɔ n ye dɔrɔn foyi t'a la foyi awɔ bɔn n bɛ sira ɲini ala ka barika di i la ala ka barika di i la ala ka barika di i la an bɛ na ne ma nin faamuya dɛ donc ni ne y'a faamuya wari de ka di ni karamɔgɔkɛ ye quoi problème foyi t'a la